إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وإمامنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل التي هي وصية الله للأولين والآخرين. فقال تعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. تنوبي علي مسامني تنوكا كان سانغا أني واتي بي masamini tando ka kan la halaya bela jelen kan ame masayin tando ka barkada ka waliman don aka nemaw kan ame deme nyini masayin fe ame kana nyina fa ame jurumu yafa nyina fa ame tubi ka segi masayin ma ame tanga nyini masayin fe ka bo anni toro ma ananga bara jugu anga do ka foni ala imami kanda o tigila mɔgɔ kandara ni aw ala kan kanda ni ala ye maa min fili o tigila mɔgɔ tununa ala kana tunu. O kɔfɛ an bɛ seereya ka danganiya ka da la k'a fɔ maa si tɛ yen min ka kan ka bato tiɲɛ na ala subhanahu wa ta'ala kelen pe kɔ. An bɛ seereya ka danganiya ka da la k'a fɔ an kuntigi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an ka nabi ɲuman an y'ale min kanu ale min bɛna sɔrɔ n'a don yawmul kiyama ala subhanahu wa ta'ala ɲɛkɔrɔ halibi ne ni aw an'an balima silamaw ala k'an bɛɛ lajɛlen don a ka sɔrɔna don kɔnɔ. An y'ale min kanu n'a ɲɛmɔgɔnin bɛ sabati ni ale ye n'a tɔgɔ fɔli ye an ka dɔn k'a fɔ ala ka jɔn don ala ka ciden don. O la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli a k'a ka kisiw n'a ka nɛɛmaw n'a ka barikaw caman jidi an ka nin kiraba in kan ana somɔgɔ sanumaw ana ka sahaba ɲumanw ani minnu y'u sen da ninnu sen da na ɲumanya siratigɛ kan fɔ ka taa se kiyama don ma. Ne ni aw an'an balima silamaw ala k'an bɛɛ fara o jamakulu ɲuman kan. N'an bɔla an balima silamaw n bɛ aw laadi ka tila k'an yɛrɛkun laadi ni ala ɲɛ siranɲɛ ye. An ye siran ala ɲɛ gindo ani bange la. Ina fɔ ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ɲɛna a ka kitabu sanuman kɔnɔ suratu nisa musow kofɔ suran aya 100 ani aya 30 ani aya 1. A ko ale ala subhanahu wa ta'ala yi jasirimada mantow na manto minnu kɔnna aw ɲɛ ka tila k'i jasirimada aw la aw minnu ye mantow la laban ye n'o ye muhamadu mantow ye ni kumakan kelen pe ye a ye siran ala ɲɛ. Balima silamaw an ye siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ. Ala ɲɛ siranɲɛ le kosɔn ala subhanahu wa ta'ala k'a ka lulanba d'an ma n'o ye sunkalo ye ka n'an former k'an kalan ala ɲɛ siranɲɛ na. Hali bi ne ni aw an'an balima silamaw k'an bɛɛ kɛ ala ɲɛ siranɲɛ jɔn ye ala m'o kɛla. Ayyuhal mu'minun falnuwazin bayna halina qabla ramadan wa ba'dahu. هل صلحت أعمالنا وهل تحسنت أخلاقنا وهل استقام سلوكنا وهل سلمت قلوبنا من نوازع الشر. فإن كنا كذلك فقد استفدنا من الشهر الكريم ولنحمد الله على هذه النعمة ولنحافظ عليها بقية الأشهر ولا نفرط فيها فنكون كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا.
Mbalma silamaw aw munu ye limaniya jɔnw ye an bɛɛ lajɛlen ye sigi k'an lahalaya filɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ ka tila k'an lahalaya filɛ sunkalo kɔfɛ k'a lahalaya fila peze k'a bila balance la k'a peze k'a filɛ juma de gbiriyala ka tɛmɛ juma kan yala anw ka baaraw ɲana sunkalo kɔfɛ wa yala anw jogow ɲana sunkalo kɔfɛ wa yala anw ka conduite ɲana k'an ka conduite tilen sunkalo kɔfɛ wa yala anw dusukun kisila ka bɔ kojugu la sunkalo kɔfɛ wa balen silamaw n'a y'a sɔrɔ an ka baaraw ɲana sunkalo kɔfɛ k'an jogo ɲa sunkalo kɔfɛ k'an ka conduite ɲa k'an dusukun saniya ka bɔ kojugu bɛɛ lajɛlen na o tuma siga t'a la an ka nafa sɔrɔ an ka lolanba la lolan min k'i kɔdon n'o ye sunkalo kaloba ye an ka nafa sɔrɔ a la nafa sɔrɔ kɔfɛ an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala barikada a ka nɛɛmaw kan ka tila ka o jogo ɲuman ninnu latanga o kana tila an na fiyewu k'a latanga san kalo tɔ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o kana tila an na an balima silamaw an kana farati ka se kɔ an ka lahalaya kɔrɔma ma n'o y'a sɔrɔ jogo jugu tun bɛ mɔgɔ min na ka kɔn sunkalo nali ɲɛ an kana farati ka se kɔ n'an faratila ka to ka se kɔ sunkalo kɔfɛ i n'a fɔ tɔri ka bɛsɛya n'an kɛla ten an bɛ kɛ i n'a fɔ muso min n'Ala subhanahu wa ta'ala ka misaliya di a ka kitabu sanuman kɔnɔ an bɛna kɛ comme o muso in muso min n'a ka kɔri ta ka kɔri parata k'a kɛ gesew ye ka gese in dan k'a kɛ fanimugu ye ka fanimugu kalan k'a kɛ donfani ye ni sɛgɛnba in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ fani kɛlen kɔrɔ kɔfɛ donfani ɲuman ye ale yɛrɛ kelen in tilala tuguni k'a gesew sama sama ka bɔ a la k'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ k'a kɛ fanigolo ye an bɛna kɛ ni muso in ɲɔgɔnna ye Ala k'an kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma o tuma an balima silamaw an ye sigi ka miiri k'an yɛrɛ filɛ sunkalo nana ka n'an kalan jogo ɲuman caman b'a la an balima silamaw mɛ an bɛna jogo kelen pe ta bi k'an jɔ o kan wagati korun kama an balima silamaw n'o ye sali ye sali ye bato min n'ale ka bon Ala subhanahu wa ta'ala ma ka tɛmɛ bato tɔw bɛɛ lajɛlen kan ale le ye bato min ka di Ala subhanahu wa ta'ala ye ka tɛmɛ bato tɔw bɛɛ lajɛlen kan akida kɔfɛ danganiya kɔfɛ ale le ye bato min Ala subhanahu wa ta'ala y'a faridaya an kuntigi kan ani a mantonw kan san fara 7 sanfɛ larusi sanfɛ seli ye bato ye an balima silamaw bato min n'ale le ye danfara ye silamɛya ni kafiriya cɛ ni selila ye silamɛya n'i ye seli bila dɔrɔn i kafiriya la différence ma ni kafiru ɲɔgɔn cɛ o de ye sali ye sali ye bato min ni alakira sallallahu alaihi wasallam o de kɛla a ka kumakan laban ye k'a dalen to a ka saya bila na a b'a fɔ as-sala wa ma malakat aymanukum a y'a janto sali la a y'a janto sali la a n'a kilimolo fɛn minnu mara a ka nin de répéter fɔ k'a kan jigin a kɔnɔ fɔ k'a kan tunu a bɛ ka nin de répéter an balima silamaw o tuma seli tɛ bato fitinin ye an ka diinɛ kɔnɔ n'an k'a lajɛ o sunkalo in de la silamaw nana ka na kɛ ka misiriw fa safo seli kɔfɛ ka na safo seli kɔfɛ ka tarawihu seli le 13 k'o fara safo kan su o su dɔw ka ni sunkalo tile 30 bɛɛ lajɛlen kɛ o bɛ ka ni matarafa misiri la jama kɔfɛ ni jama ye alimami kɔfɛ sunkalo tile 10 laban nana se ka tila ka dɔ wɛrɛ fara kan tuguni n'o ye tahajudi ye ka na 1h du matin dɔw yɛrɛ b'a daminɛ minuit ka seli fɔ 3h30 nafila an balima silamaw o tuma an kelen-kelenna b'an yɛrɛ filɛ n'a y'a sɔrɔ e min tun bɛ jama matarafa jamana seli matarafa ka kɔn sunkalo nali ɲɛ o tuma sunkalo kɔfɛ an b'a fɔ k'i ye dumɛn o kan i ye tila ka nafila fara kan sabu sunkalo nana k'i kalan nafila sali la n'o ye tarawihu ye ani tahajudi ye fɔ ka taa se 3h du matin ma o tuma an b'o d'e ma k'o y'o fara i doni kan sisan an maa minnu tun tɛ jamana seli matarafa n'olu bɛ seli tuma dɔ la u ka sow kɔnɔ walima u bɛ seli u ka magasinw na walima u bɛ seli sugu fiyɛ la sunkalo nana
kini kalan jamana sali la o tuma ni sunkalo y'i kɔ don an bɛ mun ɲini fɛ an b'a fɔ y'i jija ka jamana seli matarafa sisan ka farida o matarafa o tuma misiri la an tɛ nafila yɛrɛ ɲinili fɛ parce que ma se nafila seli degré ma limaniya ye catégorie le an balima silamɛw alakira b'o fɔ an ɲɛna sallallahu alayhi wa sallam a ko al iman bid'un wa sab'una shu'ba a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imatatul adha anit tariq a ko limaniya ye tilayɔrɔ 70 ani kɔ a bɛɛ la sanfɛ niveau o le ye qawlu la ilaha illallah k'a fɔ ko ala wɛrɛ tɛ yen m'a fɔ ala kelen pe yen k'a fɔ i nɛnna k'a sabati i dusukun na i sɔgɔlanw ka sɔrɔ k'a kɛwalew kɛ a bɛɛ la duguma niveau o le ye ka tɔɔrɔya ta ka bɔ mɔgɔw ɲɛ sira la a bɛ se ka taa kɛ buteli fɛrɛnw ye walima pɔntiw walima faraw kabakuru minnu bɛ mɔgɔw blessé walima nɔgɔw ji nɔgɔw ni fɛnw ka mɔgɔw ka sira saniya ka bɔ nin bɛɛ lajɛ o de y'a duguma niveau ye o tuma balima silamɛw limaniya ye niveau le ye n'i ma se niveau dɔ ma sanfɛta tɛ d'i ma a bɛ comme élève min bɛ classe de 3e na ani min bɛ classe de terminale la min bɛ bac passé ani min bɛ BPC passé est-ce que olu niveau ye kelen olu niveau tɛ kelen hakilima bɛɛ lajɛlen b'o kalama limaniya fana bɛ ten an balima silamɛw mɔgɔ ma jamana seli matarafa fɔlɔ o dun ye farida le jamana seli ye farida i n'a fɔ seli yɛrɛ ye farida ye cogo min na i n'a fɔ an bɛna s'a ma cogoya min na mɔgɔ min m'o matarafa i bɛ nafila d'o tigi ma mun na a bɛ mun kɛ nafila la fɛn min ka gbɛlɛ ala subhanahu wa ta'ala ma o le ye farida ye alakira b'o fɔ an ɲɛna a ko ala subhanahu wa ta'ala ko ten hadisul kudusi la a ko man adali waliyan faqad adantuhu bil harb wa ma yataqarrabu ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma taraktuhu ilayhi wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta ahibbah فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها فإذا سألني لأوتينه وإذا استعاذ بي لأؤذنه وحديث الأنبال المسلمة الله سبحانه وتعالى كودي ako jonti yɛrɛ masurunya ale Allah subhanahu wa ta'ala la ni foye fɛn min ka di ale ala ye ka tɛmɛ faridaw kan ala ka fɛn minnu faridaya an kan i yɛrɛ masurunya ni ala ye n'olu ye o le ka di ala ye ka tɛmɛ i ye pan olu kunna k'i t'i kɛ faridaw kan o le kosɔn sunkalo daminɛ na an k'a yira k'a fɔ nafila kana kɛ sababu ye k'an ka farida tiɲɛ nafila kana kɛ sababu ye k'an ka faridaw tiɲɛ o tuma ne le sela ka na safo lɔ 4 seli jamana ka tarawiw seli ka fara a kan sunkalo tile 10 laban ka na misiri à 3h du matin 1h du matin walima minuit ka na seli fɔ 3h30 ka sunkalo ban o la an balima silamɛw o tuma i ka kan k'i jija sisan ka dumɛn o kan i kan'o dabila n'i sela k'o kɛ i man kan ka dɛsɛ ka na farida seli jama na sisan i man kan ka dɛsɛ ka na farida seli jama na sabu farida le ka bon ala subhanahu wa ta'ala ma ka tɛmɛ ni tarawihu ninnu ni sufɛ nafila seli nin bɛɛ kan donc jɔn t'i yɛrɛ masurunya ala subhanahu wa ta'ala la ni fɛn ye fɛn min ka di ala ye ka tɛmɛ faridaw kan faridaw kɔfɛ sisan a ko jɔn tɛ fara mɔgɔ min ka farida dafala o tigilamɔgɔ tɛ fara k'i yɛrɛ masurunya ala subhanahu wa ta'ala ni nafilaw ye sisan fɔ ala b'i kanu ni faridaw ɲɛna ni k'i yɛrɛ masurunya ala subhanahu wa ta'ala ni nafilaw ye ala b'i kanu ni ala y'i kanu ala bɛ kɛ i filɛlikɛ ɲɛ ye ala bɛ kɛ i mɛnnikɛ tulo ye ala bɛ kɛ i bolow ye i bɛ minɛli kɛ ni bolo minnu ye ala bɛ kɛ i sen ye i bɛ taama ni sen minnu ye o kɔrɔ bɛ di i ɲɛ tɛ don ala tanamako la tuguni i ɲɛ tɛ ala tanamako filɛ tuguni i tulo tɛ ala subhanahu wa ta'ala tanama kumaw fɛ tuguni i bɛ ban olu bɛɛ la fɛn o fɛn man di ala i t'i bolo don o la tuguni yɔrɔ yɔrɔ man di ala i sen t'i ta ka se yen o tuma n'i kɛla alamɔgɔ ye ten yɔrɔ bɛɛ lajɛlen i sɔgɔlan bɛɛ lajɛlen kɛla ala subhanahu wa ta'ala sago ye n'i ka tanga ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ ko o ko la ala b'i tanga ka bɔ o ma n'i ka ala deli ko o ko la ala b'o nɔgɔya i ye hali bi ala k'an bɛɛ lajɛlen kɛ ten nka mɔgɔ min ka farida man ɲa n'o ye jamana seli o ye farida ye fɔlɔ komi an bɛna s'a ma cogoya min na
tuma dɔ la u bɛna kɛ dɔw ɲɛna kabako ko ye ko kana seli jamana ko bɛ kɛ farida ye cogo di ko seli yɛrɛ ye farida ye an balima silamɛw seli yɛrɛ ye farida ye cogo min na jamana seli fana ye farida ye ten i n'a fɔ an bɛna tɛmɛ a kan cogoya min na o tuma n'i ye lɔnnikɛlaw ka kuma filɛ jamana seli hukumu kan mazabuba 4 min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi ni silamɛw bɛ baara kɛ n'o ye ka diinɛ kɛ ka bɛn o mazabu 4 ma a fɔlɔfɔlɔ ye mazabul hanafiya ye filanan ye malikiya ye o mazabu ba fila olu ka jamana seli kɛ sunna mu akada ye sunna gbɛlɛn no a ma kan ka to yen cogoya si la maa ma farida degré bɔ a bɛ i n'a fɔ an bɛ shaful witiri min seli k'an la sunna mu akada lo mais a ma farida degré bɔ an bɛ lɔ fila min seli ka kɔn fajiri ɲɛ n'o ye rakaateni fajiri ye sunna mu akada lo mais a ma farida degré sɔrɔ o tuma hanafiya ni malikiya olu ka jamana seli kiti kɛ o tuma sunna mu akada ye mazabu shafi'iya olu k'a kɛ faradu kifaya ye ni dɔw nana seli misiri la o tuma a bɛ se ka bin ka bɔ o tuma silama tɔw kan madama ni silama dɔw nana a bɛ bin ka bɔ tɔw kan i n'a fɔ sula seli ni dɔw taara ka taa seli su kan a bɛ bin ka bɔ silama tɔw kan mais ni mɔgɔ si ma taa bɛɛ lajɛlen b'a jurumu sɔrɔ olu k'a kɛ faradu kifaya ye nin cogoya in na o tuma mazhabul hanbaliya olu ka jamana seli kɛ wajibi ye jagoya ye ninnu bɛɛ lajɛlen ka dalilu b'u bolo mais sawabe bɛ minnu na an minnu sawaba n'o ye mazhabul hanbaliya ye n'olu ka jamana seli kɛ farida ye o de ye sawaba ye an minnu dalilu yira ɲɔgɔn na ka bɔ kuranna kɔnɔ ani alakira sallallahu alaihi wasallam ka sunna sanumanw na a dalilu fɔlɔ Allah subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye suratu nisa kɔnɔ aya 100 ani aya 2 ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa idha kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'ak walyakhudhu aslihatahum al aya Allah subhanahu wa ta'ala ko di ako Muhammad ni bi ka sahabaw cɛla kɛlɛda la mana min na ni ka seli kɔrɔta u ye ni seli waati sera ni ka seli kɔrɔta u ye o tuma jamakulu dɔw ye wuli ka seli i kɔfɛ jamana o tuma u y'u ka bamuru ta u y'u ka kɔlɔsilanw bɛɛ lajɛlen ta o tuma n'olu ka salamu bila an balima silamɛw aya ka ja i t'a filɛ suratu nisa aya 100 ani aya 2 n'olu ka salamu bila jamakulu wɛrɛw bɛ na sisan dɔw ninnu bɛ taga jamakulu wɛrɛ bɛ na lɔ i kɔfɛ o tuma ka seli o tuma i bɛ salamu bila n'olu ye a kɛcogoya bɛ yen a seli kɛcogoya bɛ yen imamu da delila ka tɛmɛ a kan yan o tuma an tɛna an don k'u bɛɛ lajɛlen walawala waati surunya kosɔn o tuma an balima silamɛw ni alakira n'a ka sahabaw bɛ kɛlɛda la u bɛ kafiriw nɔfɛ ka kafiriw faga kafiriw yɛrɛw fana b'u yɛrɛw fana nɔfɛ k'u faga u bɛ en danger sécurité tɛ yen u bɛ segin wa u tɛ segin wa o m'a lɔn ala subahana wa taala k'u ye seli jamana malgré ça k'u ye seli jamana ala ma sira d'u ma k'u ye seli kelen kelen ele min siginin b'i ka gɛrɛn na tɛ min na a tɛ jalan min na ani manamana kan fɔ ka yɛlɛ ko dɔrɔn walima min siginin b'a ka butigi kɔnɔ jeton minɛ na han walima min b'i ka foro kɔnɔ baara la walima i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ sa ala bɛna sira di ele le ma k'i ye seli i ka foro kɔnɔ i ye seli i ka magasin kɔnɔ ye walima i ye seli i ka gɛrɛn na ye comme yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛna k'a kɛ seli yɔrɔ ye a ye dɔw ka fenêtre kɔfɛ yɔrɔ dama u bɛn'o yɔrɔ ta ka kariw la o la k'o kɛ seli yɔrɔ ye an balima silamɛw nin bɛɛ bɛ ye anw de fɛ yan i bɛ nin baara façon ninnu bɛɛ ye anw fɛ donc ni misiri cɛ pas dama dama dɔrɔn u bɛna misiri kɔfɛ yɔrɔ dɔ ta ka birikini dɔw sigi sigi k'o kɛ seli yɔrɔ ye mun b'aw bali ka taa misiri la ni masjidu dirari tɛ ka tɔɔrɔya lase silamɛw ka tɔɔrɔya lase diinɛ ma n'o tɛ aw bɛ mun k'a ka fenêtre kɔfɛ mun n'a tɛ taa jamana so minnu lɔla misiri seli kama misiri min lɔla jamana seli kama mun n'a tɛ taa ye o tuma an balima silamɛw n'ala subahana wa taala ma sira di alakira n'a ka sahabaw ma k'u ni to en danger u bɛ se ka faga ala ma sira d'u ma k'u ye seliw kelen kelen ala tɛna sira di ne ni ele le ma k'an ye seli an ka tegrɛnw na ala k'a faamuya d'an ma o y'a fɔlɔ ye aya filanan ala subahana wa taala b'o fɔ an ye suratu bakara aya 40 ani aya 3 a ko wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in a ye seli jɔ a ye jaka bɔ a ye biri ni birililaw ye a m'a fɔ i ye biri kelen a ko taga biri ni birililaw ye o tuma usulu karamɔgɔw b'o fɔ an ɲɛna u ka kaida la al amrul mutlaq
yufidul wujub al-amru al-mutlaq yufidul wujub ni ala ka yamaruya jalan kete ka tuti o ye farida jagoya lo ako wa aqimu sala ay seli joli o ye farida ye wa atu zaka ay jakadi o fana ye farida ye warkawu ma'arraki'in ay birni birla o fana ye farida sababu ye farida ye albi ala ka famiya dama aya sabana ay ta suratu qalamu fle aya binani ani aya fla Allah subhanahu wa ta'ala kodi yawma yukshafu an saq wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhillah wa qad kanu yud'auna ila sujudi wa hum salimun. Allah subhanahu wa ta'ala kodi ako kiyama lona ni kiyama nana kana gbeleya kiyama lo san wa biduru bela jelen jolen do isenkan san wa biduru telebe surunya adamaden kuncela adamaden be woshi daw woshi di bu mine u sen tabara la daw tabu mine u sen kuru la daw be tabu mine u checksela daw tabu mine u disla daw be tunu daw be nanje u ka u woshi di la ambal maslama o kiyama na ka ni gbeleya ban fo adamaden mina afoko ala kiti tigeti sa an segena wallahi kiti tigeti arne don kata arne kono janama don kata janama kono abela jeli lafiya manam na Allah subhanahu wa ta'ala na décider ka bina kiti tigesi san ulila ala ko yawma yukshafu an saq ako lunila Allah subhanahu wa ta'ala bina kana daileli ke ka dankene mali ka masaya gbenen kala la ka masaya sina ala ka masaya seni danfen shi sentekele be sa ka mithlihi shay'un wa huwa samiul basir otmaningo ala sen e kana miri ka ta yoro jan kono fuye ko nyini dan ala be daileli ke ka ba ka masaya sina dan kana miri al fitini na Allah subhanahu wa ta'ala ka boli ka masaya sina abe adama don wele ku ye sujudu be wa yudauna ila sujud ma be wele ku ya ka sujudu be fala yastati'un liman yajon mina sujudu be munu ka ke ala ka to ala ye nut mena jamana sila lu ba be munafiku munu tuntenna olu te se ka be u ko be tlen bal masla nu ko be sujudu ke u ko be tlen ka ke comme ni ka bere du ko la ku ko ja u te se ka sujudu be fi o be ko be ke u te se khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla u flali kenya u srane no jat gelendo majigin keleno ko kuma shuli bela jelen kum birilendo u te se ka sujudu be fiu wa qad kanu yud'auna ila sujud wa hum salimun kasro jin kono ya ut me wele ku na sujudu be ku ban Saïd ibn Musayyib nale tabi'ina unyemoy sayyidu tabi'in wa ahadul ulama at-tabi'in as-sab'a tabi'ina lon kala bele ba munut me Madina kono wulumvla ale o dola kelinyi Saïd ibn Musayyib ko ako munut na se ka sujudu be ko mo wore ute kafiru tere flanka fote slama munu nous sigini meto ka dawla o sigini meto ka tegre o sigini meto ka magasin dawla o be selwele la manga me hayya ala sala hayya ala al fala o te wuli kana olu letna se ka sujudu bi an balma sama te se otma na ya soro ko sunnalo ala te ni lajaba ni dawkan parce que ni ma se ka sujudu be ko ba ko fere munay ma se ka be ko be fese lu be na sisan ala kana fese na ala ki fese yawmul qiyamah ibe mine mo na ala ki fese ititla ala kana fese otma na ya soro ko sunnalo ala teta ni lajaba banda u kan yawmul qiyamah ni qur'ana aya sabaya man wasadula aya chama waro be wati kurun kama na tala ala kraka sunnala sallallahu alaihi wasallam ala kraba fa ka hadisa sanman dola ma min thalathatin fi qaryatin wala fi badwin la tuqamu fihim salatul jamaa illa istahwadha alaihim ash-shaytan fa alaykum bil jamaa fa inna ma ya'kulu adh-dhi'b min al-ghanam al-qasiya ako mo sabate nyon laje dugu denin do kono mo sabate nyon regrouper dugu denin shi kono wal ma togo danin do la ute son ka jamana seli ke uni nyon che ute seli jamana fo bela jere me seli damana olu be ola minge Allah subhanahu wa ta'ala be shaytana fanga bunyaukan shaytana fanga le be bunyaukan otma ala kra ko fa alaykum bil jamaa fa alaykum ni ismu filul amruli jamariyalu aina jamana selima aya lon ka fo suruku be saka kelena blale mine ka dun ka sagoyi
hadisa wɛrɛ bɛ yen abu hurayra ta k'o lakali radiyallahu anhu a ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam asqalu salati ala almunafiqin salatu al-isha wa salatu al-fajr law ya'lamuna ma fihima la atawha walau habwan والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيهتطب ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها ثم آمر رجلا فيؤم الناس ثم أخالف إلى رجال لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم متفق عليه على كراكو أكو سالمين كبرين منافق ما نافقي كاتم سلي بلا جلينكا سلي من كبلة سلي من كلي كبلة منافق ما كاتم سلي بلا جلينكا أولي سافو سلي أني فجر سلي أكو نايا صار منافق ننوت مالون نفهم من بي سافو سلي نفجر سلا كوت منا ناسلي جمانا أنو بهونو مالكنا أنو بفوفو جيسي كان كرامبي وجيسي كان كناوت منا نايا صار بالون نفهم من بالان بالمسلمو ala kraba fo hadisa wala ko ni mo mi ka safo seli jamana Allah subhanahu wa ta'ala ba seben ki ka su clan fla ka kelinke na fla salla ni na fajiri seli jamana ko fara ko Allah subhanahu wa ta'ala ba seben ki ka su beke na fla salla donc ele seli ya sokono ka soro ka wuli ka su beke na fla salla ka sokono yi ka soro isi la ka sokono ka farida li chi ka su beke na fla salla ba masla we munya wal ma ka su beke na fla salla fajiri bina sesan ibisno ko be gburi ay kan bi la ka sno ko foka tlibo ka so ka wuli ka fa o mu islam ay o mu na o nafla ka munya ima na safu le seli jamana Allah subhanahu wa ta'ala be sutlan folo o baraji dima ki ko ken nafla salla ibina fajiri ka fara ko ba seben ki ka su be ken nafla salla juma ne here ima bal maslama o ko sala kra ko na ya soro munafiqu tuma lon na famimbe safu seli ni fajiri sella jamana utmena na alno utme wunuma comme den tamani kurabe den fitini be wunuma chomna walma ku fofo jisika ina fo militaire be rampe bina chomna kana utmena ti ako ale alakra hamina ka fo ale tme yamaru yake ube serijo o ko fe abe yamaru yake wita lo chama nyini kana otmani lo siru nana tmana mina abe yamaru adu be serijo tmana mina ni serijo la abe mo do bla jama nyefe o ka sel ni jamai ale re ni sahaba do be bossi sankata chew kama chemunu no te son kana jamana selila abe ta o ka so jenu dala abutu ka se o jenu kan bal maslama ni nafla sello ni jamana seli nafla le ambal maslama ni sunamu akadalu walma ni faradu kifayalu ala karate hamika beta mo do ka so jeni mune ka ala kara balikatu ka so jenu kan bal maslama sabu ala lebe adamaden lajaba ni tasumai adama tebe adamaden shi adamaden nyon lajaba ni tasumai o loko so ala kara ma baranke fiyen todo na ala kara ma sallallahu alaihi wasallam noy abdullah ibn maktum ya ko ala ka kira ne cheyenye fiyen toy nyete kula mo tembolo minga bere mine wati be kana nye misirla otma ala ka kira ma nyini fe ye jen meselinga sokono ala kra ka sradama selika sokono fiyen to cha wula ki ko do abetala ala kra ka wele asegina kana ala kra ko yala ibe seli wele kan mewa ako naam ala ka kira me seli wele kan me ala kra ko fa ajib otmana mbal maslama fiyen to mo mi nyete kula beremine baga tabulu ala kra ma son ay sila ka so ala kra ko kay na misirla eleni ne ala kra na sradi awne ma kan sila nga sokono inye fla ka kene banatila ite tamade ite foyi otma jamana seli kan jago yale ambal maslama albi ala ka famia dama ala kra ba fanya hadisa warela ako man sami'a an-nida falam ya'tihi fala salata lahu illa min uzrin ako ni mami seli wele kan me selitiye isela yoro selitiye madama ni be seli wele kan me selitiye ma fo ni luzura bila luzura e munye bana albi ala kan bela jelen kisi ka bo bana toroma ni bana bila ite se ka tagama otma sharia be je ka seli ka sokono mais madama ni bana tila ka kene ite tama denye jamana seli nali ka seli wele la ka seli wele kan jabi ay na seli ma ay na kishima a jabili ma faridai albi ala ka famia dama Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu ale ba fanyana ka kuma kan dola
ako wala kadra aytuna wa ma yatakhallafu anha ay salatul jamaa illa munafiqun ma'lumun nifaq rawahu muslim. Ako olu sahaba utuma yele ka fɔ ko mɔgɔ si tɛ sɔn ka ban jamana salima ka jamana seli fɔn ko ɲɔgɔnya m'a fɔ munafiku ma'lumun nifaq min ka munafikiya lɔnna bɛɛ lajɛlen k'a ka munafikiya lɔn olu le tun tɛna seli jamana sahabaw k'u lɔn n'o le ye o la an balima silamɛw ni ka alakira filɛ sallallahu alayhi wa sallam alakira k'a ka ɲɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ seli ni jama ye ale le ye alimami ye an b'a Aisha ko ten a ko alakira tun b'olu ka baaraw kɛ a musow ka baara a b'a ka musow ka baara misɛnninw bɛɛ lajɛlen kɛ alakira sanuma ye sallallahu alayhi wa sallam a ko mɛ ni seli tun welela dɔrɔn ni seli welela ko Allahu akbar alakira lahala bɛ yɛlɛma pewu a tɛ sɔn foyi ma a t'a bolo don foyi la f'a ye taa seli a ka misiri kɔnɔ o de la a tun b'a fɔ ya Bilal arihina bisola a ko Bilal an lafiya ni sali ye anw lafiya ni seli ye a bɛ kɔrɔtɔ le seli waati ye se Bilal ye seli wele o bɛna seli mais anw bɛ mun fɔ arihina ani sola an lafiya ka bɔ seli yɛrɛ de ma seli b'anw tɔɔrɔ le seli bɛ anw tɔɔrɔ ni seli dun k'i tɔɔrɔ ye munafiku le ye seli ka mɔgɔ mɔgɔ tɔɔrɔ walima ka seli mafiyɛnya ka seli jaasi ka seli kɛ bolo kɔfɛfɛn ye munafiku le ye i kɛra mɔgɔ sugu suganta munafik ala k'an kisi bɔ munafikiya tɔɔrɔ ma laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara allaha kathira ala kɛra kɛla an bolo ladegeli fɛn ɲuman ya balima silamɛw ale madina kɔnɔ a tun bɛ taa farida bɛɛ lajɛlen seli a ka misiri la ala kɛra kɛla an bolo ladegeli fɛn ɲuman ye n'a y'a sɔrɔ e maa min ka bato kun ye lahara n'a y'a sɔrɔ i ka bato kɛ kun ye ala ani lahara nin bɛ suratu azab kɔnɔ aya 20 ani aya 1 an balima silamɛw ala kɛra tun bɛ ten a bɛ seli jamana a ka sahaba ɲumanw olu tun bɛna seli jamana a kɔfɛ tabiinaw fana tun bɛ ten n'an ka Saïd bun Musayyib filɛ ale n da tɛmɛna kan sisan Sayyidu tabiina ale ye tabiinaw kuntigi ye lɔnnikɛlaba tun don Saïd bun Musayyib ko ale ka san 40 kɛ Madina kɔnɔ jamana seli ma taa k'ale to san 40 fajiri seli fana lanzara fitiri safo a ma taa k'ale dan jamana ala kɛra ka misiri kɔnɔ sallallahu alayhi wa sallam a ma daw ma dɛ san 40 kɔnɔ Allahu akbar fɔlɔ Allahu akbar aliman bɛ Allahu akbar fɔlɔ min kɛ o ma tɛmɛ ale kan o bɛ kɛ o b'a sɔrɔ ale bɛ yen o san 40 kɔnɔ ale ma mɔgɔ si tɔn filɛ k'a to seli la yani a ma deli ka kɛ sɔfa filanan na tuma bɛɛ a bɛ sɔfa fɔlɔ de la san 40 kɔnɔ ni tabiina le ye anw bɛ di an balima silamɛw aw ye nin filɛ k'an yɛrɛw filɛ Abdullahi al-Qawariri Sheikhul Bukhari wa Muslim Abdullahi al-Qawariri ale ye Bukhari karamɔgɔ ye ani Muslimu ale ko jamana seli tun tɛ taa k'ale dan safo seli surtout o tɛ taa k'ale dan jamana fiyewu a ko lon dɔ la lona dɔ nana ka na jigin ale kan ale tola ka dunan ladon na ka dumuni kɛ k'a di lona ma ka baro kɛ ni lona ye ka dunan bisimila ale tol'o la fɔ safo waati tɛmɛna ale nana wuli sisan a bɛ yaala Basra misiriw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ yaala Basra misiriw ni ɲɔgɔn cɛ k'a filɛ misiri min ma safo seli n'a taala yen a bɛ taa sɔrɔ olu ka safo seli misiri tugu la a bɛ taa yɔrɔ a bɛ taa sɔrɔ misiri tugu la a bɛ taa yala ka dugu misiri bɛɛ yala misiri bɛɛ tugu la o tuma a dusu kasi ni sekola ka na so kɔnɔ a nana ka na a ka safo seli a hakili jiginna ala kɛra ka hadisa la sallallahu alayhi wa sallam ala kɛra ko jamana sali o ka fisa ka tɛmɛ kelenna seli kan ni daraja 27 ye walima 25 riwaya dɔw la hadisa jigila ale kɔnɔ min ale wulila ka safo ni ɲɔgɔnna 27 le seli safo ka seko a kan siɲɛ 27 pour que nin darajaba in kana taa k'ale to a tilala min a sɛgɛnna k'i la a sunɔgɔla a tola sunɔgɔ la a sigola k'a ye a bɛ so kan ani jamakulu dɔw bɛɛ lajɛlen bɛ so kan o bɛ ka taga o bɛ ka ɲɔgɔn dan bɛɛ ka so bɛ ka tɛmɛ ale la bɛɛ ka so bɛ tɛmɛ bɛɛ ka so bɛ tɛmɛ ale bɛ k'a ka so forcer o fana ye tɛmɛtɔw la o tuma sotigi dɔ la kelen k'i kɔmunu k'ale filɛ a ko cɛ kini yɛrɛ sɛgɛn anw k'i dan i tɛ kun an na tugun anw ka safo seli jamana e ma safo seli jamana donc kini yɛrɛ sɛgɛn i tɛ kun an na o tuma an balima silamɛw ni ye jamana seli nafa ye a bɛ nafa min di waati kurun kama
a ka fisa ni kelen na seli ni daraja 27 n'o y'a sɔrɔ o ye diɲɛ ko dɔ le ye est ce que anw tun bɛ seli an kelen kelen na a ye fɔ sisan ko ni mɔgɔ min nana seli misiri in kɔnɔ yan seli waati ko 2000 bɛ d'i ma ne ni aw jɔn de bɛ to kɔ seli waati kelen na bɛ ko 2000 dɔrɔn bɛ d'i ma jɔn de bɛ to kɔ yan o de la jamana président fɔlɔ k'a k'a ka misiri lɔ min kɛ silama dɔw ko kafiri misiri ko kafiri le ka misiri lɔ k'u tɛ taa seli ye a ma kuma o a ka silamaw lɔn munafiku le ka ca na lon dɔ fajiri a nana ka na 2000 di mɔgɔ mɔgɔ n'i selila misiri ma a b'a la ka 2000 di bɛɛ ma o dugusɛjɛ misiri min nana k'a fa fɔ place tɛ yen anw bɛ taa ni an balima silamaw barakallahu li wa lakum fil qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله على إحسانه وشكر له على توفيقه وامتنانه وصلى الله على من لا نبي بعده محمد بن عبد الله وعلى آله الطاهرين الطيبين وأصحابه أجمعين وبعد ومن لم يدرك هذا الشعور في نفسه بالخير عند نهاية رمضان فليعلم أنه لم يستفد منه وأنه لا يزال في ضلالة وغي ومع هذا فلا يأس من رحمة الله فباب التوبة مفتوح لم يغلق ويتوب الله على من تاب وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات أمبال مسلمه أمي الله سبحانه وتعالى تنكو كراكه كسولي أني كسيني نيمان بركة چاما نيني مسافة أكو جيدي أنكم محمد كان صلى الله عليه وسلم أنا سودني سنمو أنا كصحابة نمو ani mɔgɔ dumela ninnu ka sunna taasiraw kan ka taa se kiyama don ma ne ni aw ala k'an bɛɛ fara o jumakulu ɲuman kan o tuma an balima silamaw n'an k'an sigi ka miiri ka taasi k'an ka lahalaya filɛ ka kɔn sunkalo ɲɛ n'an ka lahalaya min b'an na sunkalo kɔfɛ n'a y'a sɔrɔ yɛlɛma foyi ma don a la o tuma an y'a lɔn k'a fɔ an ma nafa foyi sɔrɔ sunkalo la sunkalo kɛla an bolo gansan n b'o de fɔ n k'a kɛla comme tɔri ka bɛsɛya sunkalo nana k'i saniya k'i bɔ jurumuw na k'i masurunya ala subhanahu wa ta'ala la k'i kan hɔrɔnya k'i don arijinɛ kɔnɔ o tuma i saniyana sunkalo kɔfɛ dɔrɔn i sekola i ka nɔgɔtɔ a ma o tuma a lɔn k'a fɔ e b'i ka fili le kɔnɔ o tuma i b'i ka tunu kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala k'an kisi ka bɔ o tɔɔrɔ ma nka o bɛɛ n'a ta an balima silamaw an ka n'an jigi tigɛ ala ka hinɛ na tuubi bonda dayɛlɛn no an bɛ se ka tuubi wagati bɛɛ ka se ko ala subhanahu wa ta'ala ma ala b'an ka tuubi minɛ abo le fɔ an ɲɛna wa huwa allazi yaqbalu tawbata an ibadihi wa ya'fu an sayyi'at a ko ale le bɛ tuubi minɛ a ka jɔnw ma a bɛ yafa kojugu bɛɛ lajɛlen ma m'an balima silamaw lakdari tigi b'a fɔ an ɲɛna wala yajuzu ta'khiru tawba fa innahu min alamati ad-dalala wa tughyan wa tamsil basira a tɛ bɛn jɔn ye tuubi yakaru kana tuubi yakaru k'a fɔ ko n bɛna tuubi ni sunkalo nata sera n bɛna tuubi ni hiji kalo bɔra n bɛna tuubi la ka tuubi yakaru ka yakaru o ye kunnangoya taamasiyɛn le ye ani tunu ani ɲɛ ka fiɲɛ o y'o taamasiyɛn de ye sabu i t'a lɔn saya bɛna cun i kan don min na ne ni aw jɔn b'a lɔn sini b'an sɔrɔ sini t'an sɔrɔ jɔn de b'o garanti bɛ jɔn de bolo ko sini ne bɛ ɲɛnɛmaya walima su na ne lala ka sunɔgɔ sini sɔgɔma n bɛ kunu o lɔnniya b'a la subhanahu wa ta'ala kelen pe de la kɛnɛbagatɔ jojoli bɔra ka taa du kɔnɔ a su de sekola so kɔnɔ kɛnɛbagatɔ jojoli bɔra k'a bɛ taa Abijan ka na kɔrɔbiya le nana n'a ye ka taa ka sina ye kaburu la ala ma se so kɔnɔ tugun o jojoli kɛla donc comme waati kuruna ala wa sallu wa sallimu ala man amarakumullahu bis salati alayhi fa qala ta'ala inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima an ye sɔli caya an kuntigi muhammad kan sallallahu alayhi wa sallam ina fɔ ala subhanahu wa ta'ala y'an yamaruya n'o y'a ka kitabu sanuman kɔnɔ cogo min na a ko ale ala a n'a ka mɛlɛkɛw bɛ jɔn ka seli kɛ ala kira kan sallallahu alayhi wa sallam aw minnu limaniyana a ye seli a kan ka kisi ɲini k'a ye kisi ɲini yɛrɛ yɛrɛ la allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim
ni yɔrɔnin na Ala subhanahu wa ta'ala deli kuma minnu fɔla Ala k'a faamuya di an bɛɛ lajɛlen ma a labaara dusu Ala k'o don an bɛɛ lajɛlen kɔnɔ a labaara sɔgɔlanw Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen jidi Ala ɲɛ siran ɲɛ na Ala k'an ka batow minɛ Ala ka yafa an jurumuw ma Ala k'an hamina bɛɛ lajɛlen nɔgɔya hamina fɛn o fɛn m'an bɛɛ la an bɛ se ka min fɔ an tɛ se ka min fɔ min bangelen don min dogolen don a bɛɛ lajɛlen nɔgɔyabaga ye Ala ye an bɛ Ala subhanahu wa ta'ala deli Ala k'an bɛɛ lajɛlen hamina nɔgɔya Ala ka hinɛ an ka banbagatɔw bɛɛ la Ala ka yafa u ma Ala k'u jigiyɔrɔw ɲa Ala k'u kaburuw nɔɔrɔ Ala k'u fara jɔn ɲumanw kan Ala ka kira k'u jatigi Ala k'u sigiyɔrɔ kɛ arijinɛ ye Ala ka ɲɛnɛma hinɛ k'an yɛrɛw ye Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲa an ta don na Ala k'an ɲɛnɛmaya silamɛya Ala k'an ɲɛnɛmaya silamɛya kan Ala k'an fatu Ala ɲɛ siranɲɛ kan Ala k'an ka kelima laban kɛ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir al-kufra wal kafirin wa ila kalimatakal haqq waj'al kalimatal ladzina kafaru sufla Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وصحة كاملة وعلما نافعا وعملا صالحا متقبلا ورزقا واسعا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار رب زدنا علما والكنا بالصالحين اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون